juin kalo kile wolonfila sanpa fila ni mugan ani nani o bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ka kunnafoni kɛnɛ kan. Mali donantalan kɔrɔ dɔ n'o ye Seydou Bilen Keyita ye ale usine ba dɔ ka o dayɛlɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra Sanakɔrɔba juin kalo kile fila o tɛmɛnen na a dayɛlɛlu kɛra yen yɔrɔ kofɔlen na an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale kun bɛ a kɛnɛ kan a ladɔnnera k'a fɔ ko usine a ka baara bɛna kɛ ka ɲɛsin ka tulu olu bamayɛlɛma ni o cɛla o dɔ ye situlu ka fara saga tulu kan ani fɛn wɛrɛw. Foroba kiritigɛ ni o ye cour d'assises spéciale ale bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ san o san siɲɛ kelen walima siɲɛ fila ale dabɔkun ye ka se ka mɔgɔ minnu ye ko gɛlɛnmanbaw kɛ jamana kɔnɔ ni o ye fagali walew ye ani yurukuyuruku olu walew olu de bɛ taa jalaki ni olu de ka kiri bɛ tigɛ nin kɛnɛ kan a baara kun fɔlɔ o daminɛna juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na Bamako kɔnɔna la wa a bɛna kuncɛ août kalo tile 30 o nata la sɛbɛn minnu bɛna ta a kɔnɔ o ye sɛbɛn 51 mɔgɔ minnu jalakilen don waleya caman na o ye mɔgɔ 181 ni o cɛla muso 15 o bɛ a la wa mɔgɔ 181 minnu jalakilen don olu dɔw bɛ kaso la dɔw bɛ liberté provisoire la wa dɔw yɛrɛ fana bɛ olu ma datugu kaso la. Programme alimentaire mondial ni o ye PAM ye ale ni Japon jamana u ye o fanga fara ɲɔgɔn kan juin kalo tile fila o tɛmɛnen na u ka projet baara fila ka o dayɛlɛli kɛ ni o kɛra commissariat à la sécurité alimentaire la a ladɔnnera k'a fɔ min ye sifa wari miliyari 2 o ni a kunkanfɛn o bilala Mali ka bilala a ladɔnnera k'a fɔ min ye sifa wari miliyari 2 o ni a kunkanfɛn o bɛna ta ka kɛ sababu ye min bɛ se ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa baloko dɛsɛ min n'a bɛ maliyɛnden minnu na o bɛ se ka lawuli ka bɔ yen cogoya min na o bɛna don maa 100 olu ka musaka la o mɔgɔ 100 ni kɔ cɛ la min ye mɔgɔ 31 o bɛ kɛ ka ɲɛsin déplacés olu ka musaka ma ni gɛlɛya kɛra sababu ye ka olu bɔ o sigiyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ maa 74 o bɛna tila mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana marabolo 7 o kɔnɔna la ni olu cɛla o dɔ ye Kayi Kulikoro Mopti Segu Tombouctou Gao ani Menaka. San commissaire ale ni a ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ ni ka tɛgɛ da sinfilaka mɔgɔ 7 kan o 7 cɛla 6 olu ka baara ɲɛsinnen don suyɛnni walew ma a 7nan ale bɛ fɛn suyɛnniw ka o de san u si o bɛ a daminɛ san 18 ka taa se san 29 na tɛgɛ kun bɛ da u kan wagati min na maramafɛnw caman kun bɛ u bolo. Projet Benkadi ale ni a dɛmɛbaga jɛkulu u kun ye kalanbulon sigi sen kan Bamako kɔnɔna la tile 5 kɔnɔ o ye ɲɛfɔli kɛ wagati yɛlɛma ale kunbɛli kɛcogo ɲuman kan. Bajangara mara la juin kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnen na a ladɔnnera k'a fɔ min binkali wale o taara ka u ka marabolo yɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye ka dan sigi mɔgɔ 23 o ka ɲɛnɛmaya la ani mɔgɔ caman olu ɲɛma tunun na min ye du gɔnbo ye ale bɛ jigi bɔnbo o mara la a yirala k'a fɔ ni binkali wale kɛra sababu ye mɔgɔ 21 o tanya la ka fara o kan Sokoro Kanda ale bɛ Jalasago o mara fɛ mɔgɔ 2 o de fagara ni yɔrɔ kofɔlen na wa tilala ka yira k'a fɔ tuguni min ye u ka centre de santé communautaire ye ko tasuma donna yen yɔrɔ kofɔlen na. Mali seko ni dɔnko baarakɛla dɔ ni o kun ye Madu Sangare n'ale ye donso gɔnifɔla ba dɔ kun ye ala ye ale miniji dɔgɔya juin kalo tile 30 o tɛmɛnen na ka si to san 58 na a yɛrɛ bankera a kun bankera san 1966 la a ka jɛnajɛ o kɛra Wasulu Gimbala ni o bɛ Yanfoyila mara fɛ ala ka a dayɔrɔ nɛɛmaya. An bɛ taga kɔkan kibaruyaw la Moritani jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya kalafili u baaraw ta ko 2nan jaabi kun bɔra juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na a ladɔnnera k'a fɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale de tilala ka sebaya sɔrɔ tuguni ni o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye
kɛmɛ sarala k'a ye 50 jate de sɔrɔ kunnafoni dɔw la dɔ y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ye 60 sɔrɔ mɔgɔ min dalen kun bɛ ale kan o ye Biram Da Abiy nga nin jaabi ninnu kɛlen ka bɔ Mohamed Ould El Ghazouani ale kɛlen ka sebaya sɔrɔ nin ma bɛn Biram Da ale fɛ mɔgɔw ma hukumu kɔnɔna na a kɛra sababu ye ni ka na ni furugu ye u ka jamana kɔnɔ a wagati kofɔli na mɔgɔ 3 bingali walew kɛlen ka kɛ mɔgɔ 3 o tanyala a kuɲala. Parquet national financier n'a bɛ fɔ o ma PNF olu ye sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn ka o dayɛlɛ Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ale kama ni o ye Mahamat Idriss Déby Itno ye ko sababuya kɛ k'a ye dansago sanu kɛ min ma kɛ sariya sira fɛ ko ni o bɛ taga bɛn euro 9,000 o jate ma hukumu kɔnɔna na o ye sɛgɛsɛgɛli ka o dayɛlɛ a kama u tilala k'a ladɔnniya k'a fɔ doni a nataw la fana min ye farafina mɔgɔba dɔw ye ko nin sɛgɛsɛgɛli k'a bɛna ɲɛsin olu fana ma ni o dɔ ye bɔnkow lakaw ye o bɛ Gabon mara la ka tila ka fara Soso Gesu kan ni ale bɛ Congo mara la. An bɛ taa Congo jamana kɔnɔ araba tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ 25 olu bolila ka bɔ u kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ɲɛ ni o kɛlɛkɛ ɲɔgɔn a bɛ fɔ olu ma ko Mouvement du 23 mars u bɛ ka kokɔrɔma don Rwanda jamana de fɛ wa a yirala k'a fɔ fana k'u ye Congo jamana yɔrɔ caman ko ka o minɛ ni o cɛla o dɔ ye Kaniya Bayunga ye o tɛmɛlen kɔfɛ juma tɛmɛnen na juillet kalo tile 5 la u ka finitigilaka wɛrɛ ko olu fana bolila kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Gabon jamana kɔnɔ Banque mondiale olu ye a ladɔnniya k'a fɔ k'u tɛna wari di Gabonkaw ma ko sababuya kɛ ko juru min bɛ u la u ma se ka o sara fɔlɔ. Kalo 14 tɛmɛnen Sudan jamana na kɛlɛ o kɛra sababu ye ni ka kasara k'a lase mɔgɔ 60 ma ni ka tila ka na ni baloko dɛsɛ u ka jamana fan caman na. Taratadenw n'o kunbɛnna juillet kalo tile 2 ma min Israël jamana kɔnɔdenw ye olu ye mugu jugu ka o fili Palestine jamana kɔnɔdenw ma o kɛra sɔgɔmada joona fɛ o kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman olu ye u sigiyɔrɔ bila ani mɔgɔ 8 olu tanyala a yɔrɔ kofɔlen na mɔgɔ 30 olu de joginna. Walasa caman bɛ se ka bɔ baarako gɛlɛya la cogoya min na Sierra Leone jamana kɔnɔ min ye Banque africaine de développement ye fɔ cogoya wɛrɛ la BAD a yirala k'a fɔ k'u ye $20 millions ka o bila sinfilakaw ani musow olu ka bila la. Ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni na an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lamɛnni ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka debi la baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala k'an ka jamana ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lakana ka fara jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kan a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.